Nin tuma in b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara barawuli an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba filɛ nin farafinna kilibi fɛ jamana minnu jɛlen don wari suguya kelen na CEDEAO olu ye ɲɔgɔn kunbɛnba kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 7 ye Niamey Niger faba kɔnɔna la mun senfɛ u y'a jira k'a fɔ ɲangili mun talen don ka Mali sɛgɛrɛ o bɛ to a nɔ la k'a sababu kɛ président Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga binni u labanna k'u kantigɛ da jira CNSP maaw la k'a fɔ yanni septembre kalo tile 15 cɛ fanga ka di civiliw ma a bɛ n'o jaabi sɔrɔ bi bamanankan kunnafoni na malidenw ye hakilina mun fɔ o ko la an bɛ n'o sɔrɔ bi bamanankan kunnafoni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoni na cogo min na farafinna kilibi fɛ jamana minnu jɛlen don wari suguya kelen na CEDEAO olu ye ɲɔgɔn kunbɛnba kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 7 ye Niamey Niger faba kɔnɔna la mun senfɛ u ye a jira k'a fɔ ɲangili mun talen don ka Mali sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga binni ye o ɲangili ninnu bɛ to u nɔ la u labanna k'u kantigɛ da jira CNSP k'a fɔ yanni septembre kalo tile 15 cɛ u ka fanga segi civiliw ma Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Farafina kilebi an fafɛ jamanaw ka tɔn communauté des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO tɔnden jamanaw u ye ɲɔgɔn ye u ka lajɛrɛba min kɛnɛ kan ni a nun donna ka bɛn septembre kalo tile 7 ma Niger duguba la Niamey kɔrɔfɔ fanba sinsinna Mali jamana ka lahalaya kan u ti kalo tile 18 tɛmɛnen an ka finitigilaka minnu ni olu bɛ golo kan bi comité national pour le salut du peuple olu kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafiri o waleya min ni a kɔnna CEDEAO tɔn fɛ o kɛra sababu ye u ka se ka ɲangili waleya dɔw ta ka ɲɛsin Mali ma u ka lajɛrɛ in n'a kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmɔgɔya kun bɛ CEDEAO tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bolo ni o ye Niger jamana ɲɛmaa Muhamadu Isufu ye sigi in baara bɛ taa kun cɛ waati min na ka bɛn ntɛnɛn septembre kalo tile 7 ma bɛn kɛra kɔrɔfɔ dɔw kan i n'a fɔ komi k'a laɲini sɔrasilakaw fɛ sɔrasilaka minnu ni olu bi golo kan bi Mali jamana kunna CNSP k'u ka fanga segin jamana kɔnɔdenw ma sani septembre kalo tile 15 nata cɛ o kɛra kangarida gɛlɛn ye bɛn kɛra min ka farafina kilebiyan fanfɛ jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO tɔnden jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin comité national pour le salut du peuple ma CEDEAO tɔn ɲɛmɔgɔ Mahamadou Isufu a ka dantigɛlu la y'a jira k'a fɔ ko CNSP maaw k'a lajɛ teliya la ni ka Mali jamana sariyasenw sigi a minɛnkɔrɔ kɔnɔ i n'a fɔ komi bɛjɛ fanga y'a laɲini cogo min u ka laɲini ye furancɛrɔ fanga ka sigi sani septembre kalo tile 15 cɛ o furancɛrɔ fanga min yɛrɛ bi sigi ni o ye transition ye a ɲɛma ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye civiliw gouvernement ɲɛmɔgɔ fana ka kɛ civil ye wa o furancɛrɔ fanga fana min bi sigi k'a kuntagala ka kɛ san 1 kɔnɔ olu ka se ka kalataw labɛn teliya la o ka se ka sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni jamana ɲɛmaakɔrɔ IBK ka fanga binni ye u ti kalo tile 18 tɛmɛnen CNSP sɔrasilakaw fɛ ni o waleya ma bɛn CEDEAO tɔn ma barisabula ani tɔn sigi kan ti ta u ye gɛrɛntɛ dɔw ta ka ɲɛsin Mali ma i n'a fɔ komi embargo sigili an dala falen minnu bi kɛ sɔrɔko ni musakako binakun kan k'o jɔ ani ka se ka tɔnden jamanaw karangafɛdaw bɛɛ lajɛlen sɔgɔ Mali jamana ɲɛ o ɲangili waleyaw ma wuli wa CEDEAO tɔn ka laɲini ye fanga ka se ka segin jamana kɔnɔdenw ma ni o ye transition civile bilali ye sen kan teliya la sani septembre kalo tile 15 nata cɛ. Ali bi an bɛ to ɲɔgɔn kunbɛnba kɔnɔna la mun kɛra CEDEAO maaw fɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 7 ye Niamey Niger faba kɔnɔna la mun senfɛ u y'a jira k'a fɔ ɲangili mun taara ka ba Maliba sɛgɛrɛ olu bɛ to u nɔ la u labanna k'u kantigɛ da jira CNSP maaw la k'a fɔ yanni septembre kalo tile 15 cɛ u ka fanga di civiliw ma o hukumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo y'a ka kuma galamani tɛngu malidenw dɔw la an ka ɲɛmaa dɔw fɛ.
sigi min kɛra a fɛ Niger faba la CEDEAO ye a dan yira Mali finitigilakaw la olu minnu ka wulikajɔw kɛra sababu ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri bariko sigilen jamana kunna minnu bɛ tali kɛ gɛlɛya caman na o kɔfɛ CEDEAO ye cikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin finitigilaka ninnu ma o de ye transition baaraw ka bila sen na a ɲɛmɔgɔ ka kɛ civili ye a premier ministre ka kɛ civili ye wa o baaraw kana tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan. CEDEAO mɔgɔw ye sanction mun ta ani ka ultimatum di i n'a fɔ ka dan ci an ka sɔrɔsiw ye k'a fɔ k'u ka fanga bila rapidement ka fanga da segin civiliw ma. Fanga dabɔra jamana dilan dugu dilan jama sagokɛ kama fanga tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen sagokɛ ye. F'an k'o de faamu n'an y'o faamu an ka fanga di mɔgɔ ma mɔgɔ min y'a yira k'a fɔ ale ɲɛsinnen bɛ jama ma mɔgɔ min y'a yira kɛwalew kɔrɔw la. Ka sanga ni CEDEAO ka siyɛn 57 sigi ye ni a bɛ fɔ 57e sommet o sinsinna a kan kokura k'a yira k'a fɔ gɛlɛya ninnu bɛ a nɔ na wa furancɛla fanga min bɛna sigi a man ka tɛmɛ kalo 12 kan. CEDEAO y'a ka mesure ta CEDEAO b'a ka rôle kɔnɔ a y'a ka ɲangili kɛ mais dan kan ka sɔrɔ o ɲangili la parce que CEDEAO man ka ɲɛmɔgɔw ɲangi fo ka taa se dugumamɔgɔw ma ka fiɲɛ tigɛ maliyɛnw na an tɛ se ka jɛ ni o ye o. Anw de ko an bɛ CEDEAO la bi n'a y'an ja sini an bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔna na c'est vrai qu'an bɛ sɛgɛn a kɔnɔna na mais an ka yɛrɛma hɔrɔnya ban an bolo an ye peuple souverain de ye an ka malo b'an bɔ an ka ɲɔ b'an bɔ an ka sɛnɛfɛnw b'an bɔ mais an yɛrɛ kelen tɛ se ka an yɛrɛ ta en charge totalement fani mɔgɔ wɛrɛw ka don ɲɔgɔn na peuple wɛrɛw ka don ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔn yɛrɛ ja y'o ye. A gulonna ka bɔ o ka cakadaw bɛɛ lajɛlen na depuis o tɛ kalo tile 18 Mali bilama a bɛ embargo minɛ de kɔnɔ. CEDEAO ka ni ɲagili bere ne bolo a man ka taa a ta kuma ma se fɔlɔ ani tali man ka yɛrɛ ni ko ma a fɔ ni kuma diyara n na parce que n'i ye tali kɛ k'a lajɛ an ye sigi ka fɔ ŋaniya siri c'est à dire peuple malien sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ an ka sigi an ka kuma o kɔnɔna na an ye ɲɛfɔli caman kɛ CICB la bon ne bolo o ɲɛfɔli ni jaabi minnu bɔra o ko kɔnɔna na CEDEAO kan k'i bɛrɛbɛn ka bɛn o ma mais k'a fɔ CEDEAO de ka ɲangili bere ta ka ɲangili ta ka ɲɛsin anw ma k'a fɔ ko fo diyagoya la an ka taa nin sira fɛ an ka premier ministre dɔ sigi mun tɛ militaire ye an ka président sigi mun tɛ militaire ye bon ne bolo ɲininkali t'o yɔrɔ la quoi. Sɔrɔsiw ka wulikajɔ minnu kɛra sababu ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri k'a daminɛ o don ni bi cɛ CEDEAO tɛ ka Mali filɛ ni a ɲɛɲuman ye. Tiɲɛ don. N'i y'a jateminɛ maliyɛn caman bɛ yen bi u hakilina ye fanga ka kalifa sɔrɔsiw la ka waati kɛ mais o tɛ anw ma hɛrɛ ye communauté internationale y'a faamu k'a fɔ bi sɔrɔsi ni fanga ma kan sɔrɔsi kan ka to fanga ka mara kɔnɔ sɔrɔsiw kan ka to civiliw ka mara kɔnɔ donc o kama an y'a ɲini an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fanga la segin u mɛna yala la u mɛna mɔgɔ la mɛna u mɛna sigasiga la donc ne fɛ fanga bolo kan ka yɛlɛma k'a la kuraya kɔrɔlenw dɛsɛra ko ɲinan wulu o de bɛ ɲinan wura gɛn cogo dɔn. Gɛlɛya birifini min filɛ ka yanga an kunna ni a bɛ wele ko embargo ni a kɔlɔntan tɛ wa a kuma bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen da CEDEAO maaɲɛmaw y'a yira gɛlɛya in birifini bɛ kurulu daminɛ ka bɔ Mali kunna kumana min na ni finitigilakaw sɔnna ka tɛmɛ sira fɛ sira minnu b'a la k'a yira o la olu fɛ ni o dɔ ye ka fanga di civililakaw ma u k'o senbɔ fanga marali baaraw la o la sigi kɛmɛ ka alamisa nata kɔnɔ baw sigikafɔw ni ɲɔgɔnyew baara bɛɛ lajɛlen kan ka kuncɛ o don de Mali maracogo kuntilenna na dɔn o baaraw senfɛ. Ka kɛɲɛ ni El Hadj Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binni ye CNSP olu minnu ye fanga ta u tun ye couvre-feu dɔ sigi sen kan walasa ka se ka lakanabaliya ko o duga ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi o couvre-feu in banna Bamakɔ kɔnɔna la lakanabaliya ɲɔɲalen don fɛɛrɛ jumɛnw kan ka tigɛ walasa ka fu siri o dan na an ka ɲininikɛla Mariyetu Jalo y'a ka kuma galamanin tɛngu maa dɔw la an ka ɲɛmaadaw jaabiw fɛ.
CNSP ka bataki kɔnɔntɔnnan kɔnɔ u y'a yira diɲɛma la k'a fɔ couvre-feu min n'a kun sigila sen kan kabini utu kalo tile 19 ko o banna pewu ka bɛn septembre kalo tile 6 ma. Couvre-feu in kɛra sababu ye ka jamana taabolo dɔn ni ka maliyɛndenw lakana président Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen kɔfɛ. Couvre-feu leveli n bɛ se k'a fɔ n k'a ɲɛna a ɲɛna parce que u y'a kɛ wagati min na a kɛ kuma kun don parce que situation sécuritaire tun bɛ cogo min na dɔw mɔgɔ lankolon tun bɛ k'u profiter o situation in fɛ ka taga ko kolon kɛ suɲɛni ni mɔgɔw ka yɔrɔ piyeli ni yɔrɔw ka fɛn cili i ma donc u ye temps di mɔgɔw ma ka mɔgɔw koron ka pour que mɔgɔw hakili bɛ se ka sigi sécurité bɛ se ka na jamana kɔnɔ donc u yɛrɛ bɛ se k'u ka baaraw kɛ hakili sigi la cogo min na. Donc ne kɔni fɛ a wulila u ye temps min kɛ a ɲɛna donc a wulila mɔgɔw bɛ se ka to ka occupation na baarakɛlaw bɛ sufɛ baarakɛlaw bɛ yen. Couvre-feu in leveling fɛnɛ a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye yɛrɛ de parce que an bɛ yɔrɔ min bi maliyɛn sɛgɛnna Mali yɛrɛ sɛgɛnna maliyɛnw sɛgɛnna kɔngɔ banna fɛn bɛɛ banna an bɔra couvre-feu dɔw la dɔw yɛrɛ nana mais couvre-feu a ɲali a fusara dɛ a fusara an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ a fusara n'a tun ma kɛ sisan b'a sɔrɔ an tun bɛ min na an tun bɛ kojugu la dɛ. Parce que dɔw yɛrɛ bolo ni n'a ɲɔgɔnnaw kɛra jamana kɔnɔ dɔrɔn fanga wuli ka mɔgɔw ka butigiw kari ka suɲaniw kɛ ka fɛnw kɛ a dun a ma dabɔ o kama donc o la sisan nɔ couvre-feu a ɲɛna dɛ maintenant sisan a wulila fana o ɲɛna donc o la sisan kɛnɛ an b'u fo kosɛbɛ u ye nin min kɛ u ye hakili ma a baara kɛ an b'u dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'u baara in ala k'a ɲɛ u bolo. Bon o ye jamanaden ɲumanya taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔw ye fana k'a fɔ jamana ye sariya min fɔ an ka fɔlɔ ka jamana ka sariyaw bato filanan ye min ye an b'a ɲini minnu bɛ décision ninnu fana ta n'o ye couvre-feu ye par exemple u ka fanga mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u k'u hakili to olu la parce que olu fana bɛ couvre-feu in kɛ fɛn ɲiniyɔrɔ de ye population na mais i bɛ taa mɔgɔ dɔw minɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ la a bɛ ka minɛ kun min kama ani couvre-feu dilanwulila kun min kama u cɛ ka jan bon i bɛ t'olu minɛ ko f'u ka wari ni fɛnw sara i ye sinon i t'u bila je pense que o bɛɛ ye fɛn dɔ ye min man ɲi parce que an de bɛ finitigi ninnu u bɛ ka finiw ni fɛnw don jamanadenw ka wariw ni fɛnw de la mais n'a fɔra ko i bɛ ka mɔgɔ min ka entretien ni fɛn assurer bon o ka taa kɛ i yɛrɛ la gosibaga ye kuma bɛɛ bon o ka gɛlɛn jamana kɔnɔ a b'a to jamana ka autorité yɛrɛ bɛ tiɲɛ o fɛn ninnu n'an sera k'olu dɔw dabila a b'a to jamanadenw bɛ tugu autoritéw kɔ u ka décision na. Seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu farala ɲɔgɔn kan ka CNSP kuma ɲɔgɔnya u y'a yira k'a fɔ olu ka baara fanbaw ye sufɛlaw ye wa u dayirimɛ de bɛ o baara in na kabini coronavirus couvre-feu kana se CNSP ka nin couvre-feu ma olu ka baaraw bɛɛ jɔra kuma ɲɔgɔnyaw sen fɛ CNSP ye a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ ɲini o ko ninnu na Seko ni dɔnko tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu ni CNSP ka nin ɲɔgɔn ye o nɔ belebele yera ka da couvre-feu in wulili kan. Ala ka jɛ kɔnɔ an wulila ka s'u ma an y'an fɛla f'u ye an y'a yir'u la k'a fɔ ayiwa an ka nin baara in waati ni mankan dɔ wulila ni kungo wulila jamana kɔnɔ an ka secteur in an ka nin baara in de i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bin anw fɔlɔ de kan an dun ye jamanaden dɔ de ye an fana hakɛ dɔ b'an bolo donc an y'a ɲini u fɛ u k'a jateminɛ an ka secteur in fana an ka nin baara in u ka an dɛmɛ pour ne pas que tuma bɛɛ an ka kɛ victime ye donc u y'a fɔ k'u ye kuma in mɛn ko mais u tɛ se ka jaabi jɔnjɔn d'a ma sisan mais u bɛ kuma in ta a ba la ko ni ala sɔnna a ma solution bɛna sɔrɔ a la donc ala i m'a dɔn résultat kɔni ɲɛnama bɔra ka ban an bɛ ne fana bɛ wele de lase sisan tɔw ma parce que an bɛɛ de taara ye association fêtière fila min bɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ culture tɔgɔ la n'o ye UAPREM ani FEDAMA an bɛɛ de wulila ka taga yen nɔ donc bɛɛ bɛnna ka kan kelen fɔ min ye promoteur acteur culturel ani artiste olu ka ɲɛmɔgɔw kun b'a la olu ɲɛmɔgɔ fila kun b'an nɔfɛ donc an bɛɛ bɛnna fɔ ko kelen na k'a fɔ ko bon an k'a essayer désormais an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo an fana k'an sen don kow la ni hali ni maa min bɛna na culture kunna se in na pour que a ka kɛ maa ye maa min bɛ culture yɛrɛ maîtriser kana maa ta ka bila la ten k'a fɔ ko nin kan ka bila la donc an ka doléance kun b'o kɔnɔnaw la donc ni nin couvre-feu wulila sisan an b'a jigi k'a fɔ an ka kuma in fana nɔ b'a la ani jamanaden tɔ minnu farala ɲɔgɔn kan parce que sufɛ baarakɛla ka ca anw kelen tɛ.
CNSP be malien hakili sigi ni nga yiru la ko fɛɛrɛw tigɛlen no walasa k'u yɛrɛw an'u bololafɛnw lakana. Ka kɛɲɛ ni septembre kalo tile 8 sira min bɛ bolo route nationale 27 n'a bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kulukoro. Accident jugu dɔ kɛra sira in kan. Camion ben 2 ani véhicule personnel 1 ani ɲɔgɔn cɛ. Accident in kɔfɛ protection civile ani polisiw sera a kɛnɛ kan. Commandant ni police Modibo So y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la siraba sariyaw maaw k'olu bato walasa accident ko in bɛ nɔgɔya cogo min na. Samayira Sanogo ani Baba Keita ka sɔrɔlenw don. Bien welela aux environs de 12h30 quand on a quoi accident au be titibu yoro la de la jini carré là. Donc nyanga mo blanc yere nyakana nyere nana pour faire le constat. Ancien les nyanya sur le mobile ça va au le donner no nyogona. Ben fla ani personnel clé un véhicule 4x4. Donc anya sur le nyogona pour le moment chauffeur est congelé ndo cabine konona la. Ambala ka faire que pour qu'elle puisse ka botu mina akasika bo. Au niveau de la scène, la population, il faut que au cas où il faut que parce que l'accident il faut être que quand il y a infraction ok. Il n'y a jamais un cas d'accident sans infraction. Donc il faut que la population ait des femmes, qu'il faut un bol dondoni, un panneau respecté, un les règles. C'est-à-dire que il faut que la population ait des déterminés pour éviter des cas d'accident comme ça. C'est-à-dire qu'on sait qu'il faut que nous sara la follow ou bien attirer tant que médecin médecin ne peut pas confirmer qu'avocat qui bana. Sinon, on peut confirmer qu'avocat qui sara. On peut confirmer. San bafla ani muwa yirituruba hukumu konnala banaba préféré yirituruba don bora nundon kabeni septembre kalo kli duru e banaba siraba kerefela la akene dimba tumbe Mamadou kene dimfa tumbe Mamadou fa sempara de bolo maba chama wara tumbe kene kan Sadio Siribe be nyefoli chamange akukunga. Dugu ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen sɛwara ni dɛmɛɲɔgɔnya in ye ka bɔ Mamadu fa sɛnpara yɔrɔ dɛmɛ min ni a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka jɔyɔrɔba ta ja kɛlɛli la sigida kɔnɔ. Ka sinzan kura la ka mɔgɔ bila ka sɔn tilema kɔnɔ ka kɔlɔsi ala y'a kɛ ne kɔni bilal'o la ani ɲinanta salon an ye min turu alhamdulillah camanba de turula salon mais min sara la man ca. Fana an ye ɲɔgɔnna an nana ni fɛn min ka ca n'o fana ye tuguni an yɛrɛ nana ni yiri ye ka bɔ Bamakɔ an ye tile 20 ani kɔ de kɛ a baara la yan mais a kɛra komi a bannen kɛra komi ne yɛrɛ tile 1 de kɛ yan parce que ma santi yɛrɛ la parce que a bɛ ka kɛ faso de kama bon min b'a kunna wari bɔ ka don a la n'o ye honorable Mamadou Ba Sɛnpara ye vraiment faso kanu b'a la a ɲɛsinnen mɔgɔ min ma k'e bilala ɲɛmɔgɔya la faso kanu bɛ e fana na ne hakili ala ta tɛmɛnen kɔ o baara kɔni. Kuma dɔnnaw ka fɔ la maa min ye yiri kelen turu o tigi ma kɛ bɔfu safu ye ni o kɔrɔfɔ in de ye ji ni kungo lakanaba cakɛda ɲɛmɔgɔ ka kumaw nun donna a ye waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin banaba wasaden kɔrɔ ma ani ka maaw wele ka na nin baara ɲuman ɲɔgɔnw kɛli la u ka sigidaw ye ka se k'u sen da jirituru in kampaɲi denfa senda nɔ la bari sabula a bɛ don fasojɔ baara kadara kɔnɔ. Salon an ye yiri 200 de turu goudron fan fila bɛɛ la. A yiri 200 min turula an ye jateminɛ kɛ an y'a sɔrɔ k'a fɔ yiri min sara la a tɛ tɛmɛ yiriden 10 kan donc o kɔrɔ ko a taux de réussite ye près de 95%. Ɲinan fana yiri 200 de turula o sababu bɛɛ bɔra an ka député de la Mamadou Fa Sɛnpara min y'a ŋaniya k'a fɔ ko san o san a bɛ yiri 200 turu goudron dawolo la a kɔni ka ŋaniya ye min ye a ka laɲini ye min ye ka se fo Galo san o san yiri 200 bɛ turu fo an ka taa se Galo hakili la ɲinan u bɛ fɛ ka katakatanin de ta pour que ka a baara kɛ déjà ne yɛrɛ Kivu ye n'a y'a jateminɛ mobili filɛ nin Kivu filɛ mobili kɔnɔ donc o baara bɛna nɔgɔya baarakɛla bolo parce que en ce moment sio t'a la bira ko dron ta kana jɔ yiri kɔrɔ k'a sɔn kɛnɛ. Banaba dugu ɲɛmɔgɔw kɛlen kɔfɛ ka jiri turu jiriju 400 o labanna ka tila ka bila dugudenw ka bolo kan o fana ka se ka turu Banaba ji ani kungo lakanaba ma ɲɛma ka fɔ la ko salongo ko jiri 100 kɔ minnu ni olu turula ko jiri 10 kɔ dɔrɔn de ma sɔn ko nɔn tɛ k'a jiri turulen tɔw bɛɛ lajɛlen ɲana. Mun turula salon vraiment n'i y'a jateminɛ a taux de réussite ka ca 80% ye o 90 sera parce que mun sara sur les 200 tɛ tɛmɛ 14 yɛrɛ ka fɔ. On va y aller à l'entretien a suivi ça, c'est-à-dire où là donne à gagner.
an dun fana ɲina mɔgɔ bɛ samiya ko kalama ji fana na cogo bɛɛ an nisɔndiyalen don ka sanga ni o ye parce que an b'a dɔn ɲinata fana bɛna minɛ a fɔra ko ba 4 o de bɛna tila population ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ yirituru nafa dɔn donc i tɛ nin ko kɛ bolokɔrɔtɔfɛn o de la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ose forêt fo chef d'environnement forestier a n'a baarakɛɲɔgɔnw n bɛ nin kɛnɛ min kan kɛnɛ hakili la kɛnɛ kura tɛ kɛnɛ kura don an ka Mamadou Fa Sentara ale ka kɛnɛ labɛnnen don a bɛ san damadama bɔ san 2 san 3 bɔ san o san a bɛ nin yirituruba in kɛ Banama yan nɔ hali ne k'a sɔrɔ sisan assemblée désignée don k'a tɛ député la o ma bali k'a ka fasojɔ baaraw kɛ parce que n y'o de fɔ n ka kɔrɔfɔ bɛɛ la fasojɔ baara sigilen tɛ ko karisa ye maire ye ou bien karisa ye député ou bien karisa ye commandant ye ou bien karisa de ye dugutigi ye o de kan ka faso baara bɛɛ man k'i bolo i sigi k'i bolo da i sen kan fasojɔ baara dabɔlen don mɔgɔ o mɔgɔ i seko ye fɛn fɛn i faso la i ka jamana kɔnɔ i kan ka se k'o de kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan campagne de reboisement bɛ ɲɛnɛmaya dakun min kan o de ye an ka se ka an ka sigida n'a kɔnɔfɛnw lakana min bɛ kɛ sababu ye an yɛrɛ bɛ se ka o tɔnɔ bɔ. Kumakan in tun ye Kafunɛ Bacili ye ani Kafunɛ Bacili bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Senegali jamana kɔnɔ ka sanga ni samiyaji bincogo ye ni sanji lahaw ta baden bɛ ka na n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni kasara bonya jamana kɔnɔdenw yɔrɔ kosɛbɛ. Senegali jamana kɔnɔdenw b'a la k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni o lahalaya ɲɛnɛbɔ cogo ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɔla k'a ko bɛ ka ladilan Senegali maa ɲɛmɔgɔw fɛ cogoya min na k'u tɛ k'o ye cogo ɲuman na wa ko kow taabolo ladilan cogo man ɲi ka bɛn ntɛnɛ ma samiya sanji lahaw ta min ni a bɛ ka jigi Senegali jamana kɔnɔ sanji in kasarantan tɛ bari sabu ka d'a kan a bɛ ka kɛ sababu ye ka bolofɛnw tiɲɛ ani ka niw yɛrɛ bɔn ni kisibagaw yɛrɛ ka fɔla ni o ye pompiers ye olu y'a jira k'a fɔ a bɛ taa se maa 4 bɔɲɔgɔnw ma minnu ni tora Senegali maa ɲɛmaw yɛrɛ ka fan fɛ u y'a jira k'a fɔ ko sanji lahaw ta in bɛ ka na ni nacogo min ye n'a fanga ka bon kosɛbɛ ko sigi de ma kɛ ni nin n'a ɲɔgɔn sanji ba ye hali n'o y'a sɔrɔ san nali fanga bi bonya a bɛɛ ta ko ɲinanta in dansagona Senegali duguba la Dakar ani jamana in duguba wɛrɛw la ji in kasara boyana kosɛbɛ sigi kuma kɛ ni ji in nali kuntagala min ye o de nana sanji lahaw ta in sababu la siraw bɛɛ lajɛlen minɛna ka fa ji la tɛn sɔkɔnɔnaw bolifɛnw kɔnɔna a bɛɛ lajɛlen fara ji la ka da o kasara in de kan dugudenw bɛnna nisɔngoya jira la k'a jira k'a fɔ jamana maa ɲɛmaw kan ka fɛɛrɛ minnu boloda walasa ka se ka maaw ni u bolofɛnw kisi k'o tɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman na o nisɔngoya bolodalen yɛrɛ sen fɛ polisilakaw nana bɛn jamatu la ni ka yɛrɛkɛli kɛ kabiri juma tɛmɛnen sanji lahaw ta bɛ ka shuru Senegali ka denw kan maa 4 olu bɔnɛna u niw na maa 7 hakɛya olu de jogina kosɛbɛ bari sabu ka d'a kan sow dafirila jamana kɔnɔdenw kan kogow benna min sen fɛ ni lakisiba pompiers nana dɛmɛ don maa caman ma ka se ka olu lakisi. Algérie jamana kɔnɔden kunnafoni dila Khaled Drareni n'ale ɲangira kiri tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ a nɔyera mɔgɔw murutili la ni ka bɔ ka nisɔngoya taamaw boloda ani ka labana ka dankari jamana yɛrɛ la a ka kiri wele bi sigi sen kan Algérie jamana kiri ko tigilamɔgɔw fɛ kunnafoni dilaw ka fan fɛ olu kɔni bɛ nisɔngoya jiraw la sanga ani wagati walasa ka se k'u baara ɲɔgɔnw jɛɲɔgɔn lapasa ani fɛn min bɛ tali kɛ liberté d'expression kan ka se ka o fana kɔrɔ don ntɛnɛ o ntɛnɛ Algérie duguba la Alger kunnafoni dilaw bi bɔ ni ka kunnafoni dilaw tɔgɔ la so daminɛ k'a fa tɛn i n'a fɔ komi dakɔnɔ ɲi walasa ka se k'u ka kɛlɛɲɔgɔnya jira Khaled Drareni la ni o ye kunnafoni dila ye min bɛ kiri ka bolo kan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ka bɛn ni nisɔngoya taama de bolodalen ye tɛgɛ kɛra kunnafoni dila in na ni k'a don wo la u ti kalo tile 10 tɛmɛnen ɲangili bere dara kun Algérie jamana kiriko ɲɛmɔgɔw fɛ ka san 3 kaso ɲangili wale da kun ani ka amandi sarali bere da kun min bi tali kɛ dinar wari 10 sarali la o falenne euro wari la 373. Maroku jamana kɔnɔ kɛnɛyako minisiri ka yecogo la ka sanga ni coronavirus banako ye a y'a jira k'a fɔ bana in bɛ ka walankata hali bi Maroku jamana kɔnɔ ka bɛn ni karidon sɛbɛtanburu kalo tile 6 ye jamana in ye banabaatɔ kura maa 200 de dɔn bana in yɛlɛmana maa kura minnu fɛ o banabaatɔ fanba n'i y'o sigi 100 sara la sara 42 o bɛɛ Kazanblaka mara kɔnɔ Maroku jamana sɔrɔko yɛrɛ kɔrɔ donnen don mara min kɔnɔ kosɛbɛ o de ye coronavirus bana dagayɔrɔ jɔnjɔn ye ka da bana in walankatali ko kan
jamana maa ɲɛmaw ye sariya kura dɔw sigi sen kan min bi tali kɛ couvre-feu kan jamana kɔnɔdenw ka basigi yɔrɔ kelen ka datugunen to u sisow kɔnɔ ni nɛgɛ kanɲɛ 22 sera 22h waati fɛn bɛ tali kɛ kalanyɔrɔw kan olu fana bɛɛ lajɛlen ka datugu duguma kalanso camancɛla ani sanfɛ kalansow bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni kari ye Casablanca kɔnɔ kalanden masa caman ka fara kalanden bayirika kan olu de kun nisɔndiyara ka fɔ kalanso bina dayɛlɛ bari sabu ka da kan ekɔlisow datugunen do ni y'a kalo 5 ye nga balabita kɛ min na kari su ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 22 tɛmɛnen ni sanga 30 ye coyi Casablanca kaw ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ jabaranisoba la ka fɔ ka da coronavirus bana kɛlɛli ko kunkan ko kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen da sɔgɔlen bi to o sariya mi boli tile 15 kuntagala kan fɔlɔ kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a jira ka fɔ olu kuma kulo la sɔmi ka fɔ kalanw ti daminɛ fɔlɔ. Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu Buhari a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw kɔnɔ k'a tɔɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ni ka u ka jamana sariya sunbaw bonya ani k'a kɔnɔ kumaw labato. Muhammadu Buhari ka o dantigɛli senfɛ ni a ye wele bila a tɔɲɔgɔn farafin jamana ɲɛmɔgɔw ma ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ jamana sariya sen bɛ dan min sigi jamana ɲɛma ka mandako kunka k'u k'a lajɛ u ka o bɛnkan latimɛ ka bɔ a siraw fɛ. A ko a ka kan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi farafina jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw ka tɔn communauté des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO tɔnden jamanaw o ɲɛmɔgɔw ka se ka jamana ɲɛma ka mandako ta k'a don ba la i n'a fɔ komi jamana sariyasenw b'a laɲini cogo min bari sabu ka da kan an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi farafina tilebifɛ bolo fɛ jamana ɲɛmaw ka mandako o de bɛ ka kɛ sababu ye ka ɲuɲu caman lawuli ni ɲagaɲaga ye ni politiki ko mankanw bi ka kɔrɔ don kosɛbɛ. Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu Isufu a ka wele a dara ka sanga ni dantigɛli ye dantigɛli min ni o kɛra Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Ouattara fɛ ani Laginɛ Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé k'a fɔ u bi n'u kanbɔ ni ka manda sabanan ɲini u ka jamana kofɔlenw kɔnɔ. CEDEAO tɔnden jamanaw ka sommet lajɛrɛ senfɛ wele in dara Muhammadu Buhari fɛ yen de o lajɛrɛ min ni a sigira sen kan Niger duguba la Niamey. Cameroun jamana kɔnɔ kunnafoniya dira k'a fɔ marabolosigi kalataw olu minnu k'u laɲininen do jamana sariya sunba fɛ sariya sen min ni a wotera san 1996 san nka ni kalata ninnu ma se ka dɔgɔda hali bi n'a ka biya an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ka sanga ni jamana ɲɛma Paul Biya ka laɲini ye kunnafoni dira k'a fɔ o marabolosigi kalataw olu dɔgɔdara a kan ka kɛ ka bɛn desanburu kalo tile 6 nata ma san 2020 kalata in a bɛna tali kɛ marabolo ɲɛmɔgɔ 90 de sugandili kan o cɛma dugutigiw ni o ye chefferie traditionnelle ye o mugan bi sugandi fanga sinamatɔnw ka fanfɛ Mouvement pour la Renaissance du Cameroun ni o ye Maurice Kanton ka fanga ɲinitɔn ye ka fara Front Social Démocratique kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ u sentina ye marabolosigi kalata in na nka fɛn min bɛ tali kɛ Mouvement de Cabral Libi kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ kalata in dɔgɔdalen ye olu fɛlako ye gouvernement fanfɛ ka tɛmɛ ni mara cɛmabɔliko minisiri ye a y'a jira k'a fɔ ko baaraw ka kan ka lateliya walasa kow bɛɛ lajɛlen bi sigi sen kan ka kɔndon dɔgɔdalen ɲɛ wa bagabagalikan minnu yɛrɛ bi senna ka ɲɛsin kalatako in ma k'o tɛna mara cɛbɔliko baaraw lasegin kɔ. Ka sanga ni Jamal Khashoggi ka fagaliko kiriko ye ni ɲangili wale segin de kun tara ka ɲɛsin kasoladon ma ani peine capitale 5 o ɲangiliw bɔra ma Saudiya tribunal fɛ Saudiya kiriko ma ɲɛmaw ka bɛn ntɛnɛn sɛptanburu kalo tile 7 ma siganama minnu ni siga kɛr'u la k'a fɔ olu de nɔyera Jamal Khashoggi faliko la ɲangili bere min dara olu kun o b'a ta san 7 kaso ka taa se san 20 kaso ma Jamal Khashoggi yɛrɛ kunnafonidila de kun do min bɔnɛna a nin na san 2018 Saudiya jamana ka lasigidenso kɔnɔ consulat Istanbul kaw fɛ yen nɔ Turki jamana kɔnɔ siga kelen do maa 8 minnu na k'a fɔ u nɔyera Jamal Khashoggi fali la olu la siganama 5 san 20 kaso de bere dara olu kun siganama 1 b'a la o ka ɲangili wale bi tali kɛ san 10 kan siganama 2 tɔ olu bi san 7 kaso kɛ o kunnafoniya dara Saudiya jamana jabaranisoba sanfɛ nka siganama ninnu yɛrɛ olu ma ta u tɔgɔ ma ka bugunatigɛ. Sudan jamana kɔnɔ kabiri ni juillet kalo laban waatiw la
sanji lahawta nali kɔlɔlɔ bi ka bin Sudan ka denw kan. Sudan jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ kun ye sariya ta k'a fɔ état d'urgence k'o bɛna wajibiya Sudankaw kan kalo 3 kuntagala kɔnɔ. Ji fanga bonyana waati minnu na ni a yɛlɛna Sudan ka denw kan, a kɛra sababu ye maa 100 ni kɔ olu de bɔnɛna u niw na. So 100 hakɛya o de binna, min kɛra sababu ye maa miliyɔn kilancɛ olu ka se ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ. Maa minnu ni olu wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ, o caman taara i jigi sɛmɛ terilakaw la walima u somɔgɔ wɛrɛw. Caman yɛrɛ fana taara bisimila minɛ kanw kɔnɔ guakɔrɔlaw la. Dɔw yɛrɛ fana sɛnsɛnna ka taa n'u ye jamana tɔgɔlasow kɔnɔ i n'a fɔ komi ekɔlisow. Nga an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi walanta kuma selen min filɛ nin ye, a jirala k'a fɔ ko in bɛna gɛlɛya dɔɔni ni siyɔrɔ kura ma jira maa bisimilalen ninnu na minnu bi ekɔlisow kɔnɔ u tɛna se ka gɛn ka bɔ ten. A bɛɛ ta walanta kuma dun fana sera. Walanta in bɛna labɛn cogo jumɛn na o ɲininkali kɔni tɔmi sigira. Fɛn min bɛ tali kɛ ji ka walankatali kan hali bi o bɛ sen na. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnna ma.